Fila TV kanumɔgɔw aw salamu alaikum aw dangana ka bi jamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ. Bɔlɔlɔ sanfɛ jamukan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma. K'a daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ o n'a nafamayɔrɔ. O de hukumu kɔnɔna na an sera an ka cakɛdaba min ma o de ye co-design ye. Olu ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye mɔgɔ min bɛ application sigi i ka téléphone kan a kɛra machine-mafɛn fɛn fɛn ye n'o de ye digitalisation ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye n'o bɛ technologie ani numérique ninnu kɔfɔ i n'a fɔ ordinateur téléphone o n'a ɲɔgɔnna caman ka se k'i ka application ko nɔgɔya i bolo walima k'i ka baara nɔgɔya i bolo ka sɔrɔ i b'i sigiyɔrɔnin kelen na walima réseaux sociaux sanfɛla la an ser'u ma u ka ɲɛfɔli k'an ye digitalisation yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye a marketing nama yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye a bɛ se ka nafa jumɛn las'a ma walima a bɛ se ka gɛlɛya mun fana lase entreprise ma don n'a nataw la ani ne an ka jɛ ka taa ɲininkali kɛ olu la. N'a fɔ n bɔra k'a fɔ sisan ne an ye co-design entreprise yɛrɛ la n'o y'u ka cakɛda ye ka se ka ɲɛfɔli k'an ye digitalisation yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye a nafa ye jumɛn ye an ka jamana kɔnɔna na ani fana gɛlɛya yɛrɛ mun fana bɛ se ka sɔrɔ a la o de hukumu kɔnɔna na an sera an balimamuso dɔ ma n'o de ye Fatumata Sonde ye ale ka ɲɛfɔli k'an ye o ko kan. Ne tɔgɔ Fatumata Sonde ne bɛ entreprise co-design kɔnɔna la yan nɔ ne de bɛ occuper fɛn fɛn réseaux sociaux ye ne de bɛ occuper ale bɛɛ lajɛlen na bon anw bɛ fɛn caman kɛ yan nɔ an bɛ développement kɛ min ye application créer an bɛ site fɛnɛ dilan wa logiciel fɛnɛ b'an bolo an bɛ minnu bila mɔgɔw ka an bɛ min feere mɔgɔw ma mun bɛ se ka mɔgɔw ka activité kɛcogo nɔgɔya u bolo. Sisan an ka babu bɛ mun kan bi o de ye digitalisation ye caman b'a mɛn mais caman t'a kɔrɔ dɔn a nafa ye fɛn jumɛn ye ani walima a bɛ se ka yɛrɛ gɛlɛya mun lase entreprise dɔ ma k'a da kan caman bɛ yen nɔ arnaque bɛ k'a la e yɛrɛ bɛ se ka mun f'an ye o kɔrɔ. Bon an filɛ wagati min na i ko bi digitalisation ye fɛn ye min entreprise bɛɛ lajɛlen kan ka adopter ka da mun kan ka da kan ka fɔ par exemple hali k'a da réseaux sociaux yɛrɛ utiliser ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔgɔya caman lase mɔgɔw ma i n'a fɔ sisan nɔ ni e bɛ feere kɛ ni e ye feere kɛ Facebook walima TikTok sanfɛla kan i bɛ nafa sɔrɔ a la nka gɛlɛyaw fɛnɛ b'o kɔnɔna la dɛ an b'o fɛnɛ fɔ ka fara kan ka da kan maliyɛnw ma réseaux sociaux nali importance bila a fɛngɛ minɛn kɔnɔna la olu kɛlen don ka a ta k'a kɛ ko wɛrɛ min tɛ baara yɛrɛ kɛko ye. An y'a ye k'a fɔ digitalisation informatique fana bɛ yen nɔ o ye fɛn jumɛn ye. Digitalisation informatique tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ i bɛ baarakɛyɔrɔ la sisan nɔ minɛn minnu n'i kan ka utiliser walasa k'i ka tile kɔnɔ baara k'a teliya i bolo k'a nɔgɔya i bolo k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma degun sɔrɔ a la i kɛrɛfɛmɔgɔw ma degun sɔrɔ a la wa fɛnɛ efficacité kɔnɔna la. An y'a ye k'a fɔ arnaque cayalen don bi in na la mais ni mɔgɔ min y'i ka baara bila k'a bɛɛ kɛ i n'a fɔ k'a kɛ ko ka en ligne ka to ka mɔgɔw lakodɔn n'o sira fanfɛla ye k'a da kɛ i bɛ taa sɔrɔ entreprise dɔ la i bɛ taa sɔrɔ marketing mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ wuli ka se mɔgɔw ma ka ɲɛfɔli k'u ye olu bɛ yen nɔ nka an y'a ye k'a fɔ réseau kan o teliya bɛ yen nɔ mais e yɛrɛ bolo est ce que arnaque yɛrɛ tɛ ko la wa. A bɛ problème caman de lase cakɛdaw ma ka da kan ka fɔ i n'a fɔ n y'a fɔ n ka kumakan tɛmɛnenw na k'a fɔ maliyɛnw ma a ko faamuya kosɛbɛ o de la mɔgɔw kan ka jateminɛli kɛ hali n'a sɔrɔ aw bɛ digitalisation utiliser c'est vrai que a nafa ka bon i ma mais il faut aussi tenir compte de a bɛ fɔ cogo di marketing traditionnel min ye k'i déplacer ka taa entreprise la ka taga ka taa information ɲini ka na o bɛɛ b'a to e yɛrɛ fɛnɛ bɛ kisi arnaque ni fɛnw caman ma. I bɛ se k'a dɔn k'a fɔ cogo di ko i ye mun bila réseaux sociaux kan k'a fɔ ko nin tigi arnaque kelen tɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ kelen bɛ ka u ka logo mun dɔw tɛ logo dilan u ka réseaux sociaux kan walasa k'a dɔn ko nin ye nin cakɛda de ye u yɛrɛ hali n'i ma déplacer i bɛ se ka wari sara en ligne digitalisation par exemple ni marketing i bɛ se k'o kɛ réseau kan mais o b'a sɔrɔ i ka logo bɛ yen nɔ aw ka entreprise bɛɛ défininen bɛ o sanfɛla la mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye dɔ fana bɛ o logo ninnu ta k'a bila u ka page kan k'i arnaquer la ye e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ o ko la. O de kosɔn a bɛ fɔ ko mana fɛngɛ cogo cogo gɛlɛyaw b'a la nɔgɔyaw b'a la nin y'a gɛlɛmama yɔrɔ dɔ ye ka da kan ka fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na dɔ bɛ se k'e ka information ta k'a utiliser mais ale t'a utiliser ko ɲɛ i n'a fɔ e b'a kɛ cogoya min na donc o kama pour que hali n'a sɔrɔ i bɛna sanni kɛ ou bien i bɛna action dɔ poser mieux vaut i b'i renseigner fɔlɔ entreprise yɛrɛ kan k'a dɔn entreprise ye entreprise sugu min ye hali n'a sɔrɔ n'i bɛ se k'i déplacer ka taa entreprise yɔrɔ la walima ni contact b'i bolo i b'u tigilamɔgɔw wele walasa ka se k'i rassurer k'a fɔ i bɛ k'i ka wari don min na ko lankolon tɛ.
Ok, an bɛ fɛ k'a dɔn fana walima est-ce que aw yɛrɛ bɛ to ka déplacer ka taa entreprise la ka taa aw ka logo ou bien ka taa k'u dɛmɛ u yɛrɛ ka baara la ni maa min ye gɛlɛya sɔrɔ a la wa? Awɔ, i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na mɔgɔw b'an bolo o ye an ka commercialiw ye olu bɛ déplacer kuma bɛɛ don o don yɛrɛ olu bɛ déplacer u bɛ taa prospection kɛ en même temps u bɛ clients fana suivi kɛ i bɛ taa sɔrɔ client dɔ b'an bolo an n'o olu bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna donc client dɔ olu b'a dɔn an ye mɔgɔ sugu min ye mais dɔw fana bɛ yen nɔ an n'u tɛ ɲɔgɔn dɔn ten tɔ donc an ka commercial bɛ déplacer yalasa ka taga olu la rassurer k'a fɔ entreprise min don entreprise crédible de don a bɛ yen nɔ a mɛnna a b'a ka baara dɔn wa fɛnɛ c'est pas une entreprise qui est là pour walima mɔgɔ min bɛ marketing kunna entreprise la o mɔgɔ kelen de bɛ se ka tila ka sigi u ka page Facebook ni Instagram ni fɛn ninnu kɔfɛ ka a page ninnu gérer tuguni a bɛ dépend parce que entreprise dɔw bɛ yen nɔ u man bon ni fanga ba tɛ min na a mɔgɔ kelen bɛ se k'a bɛɛ kɛ mais très généralement min recommandé len don c'est que marketing ye sugu fila ye marketing et réseaux sociaux marketing bɛ yen nɔ ani marketing sur le terrain o bɛ yen nɔ mais u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de parce que u bɛɛ ka laɲini ye fɛn kelen de ka clientèle lasɔrɔ ka na se entreprise ma donc entreprise dɔw bɛ yen n'u man bon mɔgɔ kelen bɛ se k'a bɛɛ kɛ i bɛ se ka taa terrain kan en même temps i bɛ se ka kɛ réseaux sociaux kɔfɛ k'olu gérer. An y'a ye k'a fɔ communication digitale bɛ yen marketing digital yɛrɛ bɛ yen nɔ danfara jumɛn bɛ olu fila ni ɲɔgɔn cɛ? Marketing digital ye communication digital bɛ marketing digital kɔnɔna la maintenant marketing digital yɛrɛ ensemble de ale bɛ fɛn caman de fara ɲɔgɔn kan mais communication kɔnɔna la i bɛ fɛ i ka client k'i lasɔrɔ sababu min fɛ i bɛ se k'o de kɛ par exemple Facebook bɛ yen nɔ Instagram bɛ yen nɔ réseaux sociaux ani site web walima hali n'a sɔrɔ i ka entreprise yɛrɛ application bɛ yen nɔ i bɛ se k'o utiliser k'o kɛ ka communiquer olu bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bila marketing digital kɔnɔna la. aw yɛrɛ bɔra k'a fɔ est-ce que aw yɛrɛ fana bɛ feere dɔ kɛ o page ninnu kan ou bien aw yɛrɛ ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ o ko la wa ou bien mɔgɔ y'aw wele k'a fɔ k'u ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ communication digitale kɛ réseaux sociaux kan n'u bɛ feere kɛ est-ce que u delila ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la wa? Bon anw bɛ feere kɛ indirectement réseaux sociaux kan parce que anw bɛ service de feere donc an bɛ communiquer de sorte que mɔgɔ min intéressé len don an ka service la olu bɛ se ka an ka à travers notre communication ka anw contacter cogoya min na an ka se ka feere kɛ u ma bon mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ problème sɔrɔ communication digitale kɔnɔna na parce que communication filɛ nin ye c'est quelque chose de très susceptible fɛn min don a ɲɛ ka misɛn dɔɔni donc n'i m'a faamuya a bɛ k'i ɲɛna n'i y'a ye a bɛ k'i ɲɛna fɛn nɔgɔn de don alors que fɛn baaraba de b'a kɔfɛ i bɛ page minnu ni fɛn minnu ye c'est vrai que c'est des pages u suivilen don abonné caman b'u bolo mais page minnu don u kɔfɛla la baaramisɛnnin caman de b'a kɔfɛ donc n'o o baaramisɛnnin minnu détaillé ninnu filɛ n'olu y'a manqué dɔrɔn i ka communication bɛ se ka kɛ fu kan parce que i bɛ dépense kɛ mais i tɛ nafa sɔrɔ a la. aw yɛrɛ bɔra k'a ye an balimamuso ye caman fɔ an ye digitalisation kan communication digitalisation ani marketing digital olu bɛɛ lajɛlen a ye danfara don ɲɔgɔn cɛ nka an y'a ye k'a fɔ an ka réseaux sociaux kan an y'a ye k'a fɔ coronavirus wagati maa caman ye pagew créer n'o y'u ka sitew ye ka se ka mɔgɔw arnaquer n'o de ye u bɛ se k'u ka jagokun bila kan téléphone b'o la fini b'o la samara b'o la a mana kɛ fɛn o fɛn ye a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen nɔ déplacement ma nɔgɔ ma u bɛ se k'u ka sanni kɛ ligne sanfɛ livraison bɛ k'u la parce que an y'a caman ye o bɛ kɛ nka dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ mɔgɔ arnaquer i bɛ sanni kɛ i ka fɛn tɛ s'i ma i n'i ka wari tɛ barisa u bɛ se ka kɛ sababu ye commentaire yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'i y'a remarqué a tigilamɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ye sanni kɛ ale ka livraison kɛra o ma k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a n'o tigilamɔgɔ yɛrɛ bɛnna kan k'a fɔ n'i ye nin commentaire kɛ n ka fɛn na n b'i sara o n'a ɲɔgɔnna caman ba de bɛ kɛ an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la ni maa min b'a dɔn k'i bɛna o recherche kɛ walima ka sanni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la a ɲininkali kɛ walima recherche ka kan est ce que nin site ne bɛna sanni mun kɛ nin kan est ce que tiɲɛ don wa est ce que a bɛ se ka taa ɲɛ k'a da kan application caman bɛ yen nɔ walasa k'a dɔn ni site in ye tiɲɛ ni tiɲɛ tɛ i bɛ se ka taa o application in kɔnɔna na ka site in ta ka lien copier o kɔnɔna na a b'a jira n'a ye origine bɔ dɔrɔn o b'a jira k'a fɔ ko site in tɛ tiɲɛ ye n'a y'a jira k'a fɔ dɔrɔn ko vert b'a kɔrɔ o kɔrɔ i bɛ se k'i ka sanni kɛ basi foyi t'a la gɛlɛya t'a la caman y'o kɛ an y'a ye k'a fɔ Amazon mɔgɔw wulila kama k'i cɛsiri walasa dan bɛ se ka k'o la an b'a ɲini an ka autorité mɔgɔw fana fɛ u ka loi dɔ sigi o ko la ka maa bila maa min bɛ mɔgɔw kɔlɔsi walasa mɔgɔw ka nafolo kana taa fu la barisa arnaque cayalen don k'a da kan réseaux sociaux o yɛrɛ kɛra a gɛlɛmayɔrɔ ye an y'a ye k'a fɔ fana an ka TikTok sanfɛla la maa caman bɛ yen nɔ u bɛ mɔgɔw arnaquer dɔw bɛ mɔgɔw yɛrɛ faga u bolofɛn nɔfɛ k'a da kan u b'u ka feere caman kɛ réseaux sociaux kan mais a arnaquer kɛlaw cayalen bɛ. o ye k'a dɔn k'a fɔ digitalisation oui c'est important an bɛ wagati min na i ko sisan c'est une nécessité yɛrɛ entreprise bɛɛ lajɛlen ma mais bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ
inconvénient fɛnɛ b'a la donc u k'u janto inconvénient yɔrɔ la ani mɔgɔw ka jateminɛ kɛ k'a fɔ fɛn cɛɲuman bɛɛ tɛ ɲuman ye quoi donc voilà an ka nafamayɔrɔ ta k'a kolomayɔrɔ to yen nɔ o de tun ye ne ka kumakan laban ye. Cherifila TV kanamɔgɔw nin jamukan in bɛ dan sigi nin yɔrɔ la nin kun ye ladilikan ye k'a lase an balima bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ fɛ ka sanni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la walima k'i ka application k'i ka feere k'a kan walima ka fɛn wɛrɛ kɛ walima k'i ka entreprise k'a la taa ɲɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma déplacement kɛ nka i k'a ɲɛɲini walasa ɲɔni mɔgɔ wɛrɛ ka na k'i makutu tiɲɛ i kɔfɛ an b'a fɔ aw kan bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka se ka kunnafoni najɛlen na sosoko ɲuman k'o dɔn ma nka an b'a ɲini maaw fana fɛ ni maa min b'a dɔn k'i bɛ fɛ k'i nin don nin jamukan in na walima e ka entreprise dɔ bɛ yen nɔ a ye gɛlɛya sɔrɔ nin réseaux sociaux ko la walima e ye problème sɔrɔ réseaux sociaux kan walima ou bien e ye nafa dɔ sɔrɔ a kan mɔgɔw tɛ mun kalama i n'anw bɛ se ka jɛ ka nin jamukan in ɲɛnajɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka bɔ fili kɔnɔna na aw kan bɛn.